Nɛgɛ tan 10h sanga 30 sanga fila ka o jɛ kɔrɔmurubo i k'a dɔn k'a fɔ n'o ye 10h tɛmɛnen ni sanga 28 ni waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen la sango sɔrɔnakaw olu fɛ yen nɔ sɔrɔna o ye dugu ye min bɛ Garalo Yɛrɛmara kafo commune kɔnɔ min bɛ tali kɛ sɔrɔna Siyaka Sankare a n'a ka jamakulu olu bɛɛ fara bɛ ɲɔgɔn kan ka écran géant ba k'u sigi ni waati na ni ka kunnafoni k'a makɔnɔ. Ko kanu barika o kuma k'u ka fo Sɔrɔna Siyaka Sankare entrepreneur do fo y'a fɔ sɔrɔnakaw fɛ yen nɔ n b'a dɔn a fana a taalen bɛ bi yɔrɔ san o san ale fana bɛ taama ka taa i k'a dɔn maakɔrɔw lajɛ ka laban ka saraka bɔ sukɔrɔw bɛɛ ye ka dugawu ɲini u fɛ dugu kɔnɔna na. An yɔrɔ o ye tamasiyɛn ɲuman ye. O ye bateau de ye. O ye bateau dɔ de ye. Yɔrɔ hali hiji a b'i yɛrɛ y'o kɔrɔ. O ye bateau dɔ de ye. An b'a fo n'Ala sɔnna an b'a fo a n'a ka janɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen sangaralakaw ka cɛmalakaw bɛɛ fo kɔrɔmuso kumana k'a fɔ i yɛrɛ ye k'i sanogo k'a f'i ye k'i bisimila ka bɛn n'i k'a dɔn k'a fɔ bi araba ye san kalo n k'a fɔ san araba fɔlɔ ne ni e an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni gafew olu kɔnɔna ya bi k'Ala fo k'a tanu k'a barika da hali n'a sɔrɔ i k'a dɔn e kɔni sigira nin kɛnɛ in kan ka caya yanni bi cɛ n k'a fɔ ntɛnɛndon fana ka foli di lajɛbaw ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma dakuruɲɛ kelen k'a kɛto ɲini k'u fɛ ka laban ka yafa ɲini u fɛ ka i k'a dɔn dugawu ɲini u fɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ san 2022 i k'a dɔn ko nin ye an donnen o hukumu kɔnɔ ɔ n'a dun ma ɲɛ k'an bɛ don o kɔnɔna na anw da baara bɛn bɛ kunnafoni gafew kun kan o kibaruya ma tuma dɔ a bɛ taama dɔw kan a bɛ taama dɔw kɛrɛ kan a yɛrɛ bɛ taama i k'a dɔn dɔw yɛrɛ cɛmancɛ la coyi o tuma na nin ko tɛ taa gɛlɛya kɔ a tɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ kuma dɔw la a tɛ taa gɛlɛyaw kɔ o gɛlɛyaw tɛ ɲɛ fana f'an k'a kɛto ɲini kɛ ɲɔgɔn fɛ. Maya yɛrɛ fa bɛɛ ye gasi ye nka maya sigilen hakili kan dan de tɛ diɲɛ na sabali kɔ ni Ala sɔnna a ma o ma Ala ka sabali caya Ala ka kumana an to nin na ne ka laban ka basigi k'o lanati an ka jamana in kɔnɔ parce que anw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen min na o de ye Mali ye tiɲɛni kelen fila t'an bolo walahi Mali dɔrɔn a banna n'Ala sɔnna a barika Ala ye k'i fo Siribe marhaba kuma a ɲɛna dugawu minnu donna Ala k'u minɛ an ye a k'u minɛ an ye a ka Ala yɛrɛ jaati kama a rasulu kanu kosɔn nɛɛma ni kisi ba ye anw bɛ masaba in tanu k'a barikada waleɲuman dɔn k'o wajibi an yɛrɛ ka ɲɛsin masa Aramani ma n'an ɲɛ ale tanu kɛnɛ min kan a rasulu o bɛ tanu ye k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn nɛɛma ni kisi ba ye ale n'a ka so dunkew ni sahaba ni nabi ɲuman kelen kelen bɛɛ Ala ka nɛɛma ni kisi jiriw kan k'an masaw fo k'u barikada u sara t'an bolo an tɛ se k'u sara yɛrɛ foli ni tanu ni waleɲuman dɔ tɛmɛnen kɔ n'an ye barikada kɛ an bɛ laban ka dugawu faraw kan hali bisa Ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw bɛɛ basi ka jiri kɛ lafiyaw la Ala k'u kɔrɔta ni hɛrɛ ye Ala k'u kisi bana wɛrɛw sɔrɔli ma jango k'u tɔɔrɔ minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala k'o nɔgɔya u ye ka badabada dali ni Ala y'o nɔgɔya olu ye a ka lahara sɔnsumaw ye k'an yɛrɛw ɲɛ k'an ta don kɔnɔ kanuba jama ka fo ko dan t'u la u ka bisimila faso kɔnɔ a n'a kɔ kan diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ani jɛnkoma radio minnu b'a ta k'a cari u ka sigidaw la ko bɛɛ ni ɲan kuma ka bɛn n'i ka sigiyɔrɔ cogoya ye o kadira kɔnɔ kunnafoni tuma sera n'ale sera maaw bɛ kɔrɔtɔ ni bereke lajɛ ɔ kunnasiri k'o basi anw fana b'an wasa don fasiri sɛbɛnw de kɔnɔ kumaw la o kelen kelenw bɛ sugandi anw fɛ n'a fɔ tiganikuru na kumaba ti ban o kadira kɔnɔ janɲɔ masa bilakunkɛ ti magwa ye anw yɛrɛ sigikun ye kunnafoni minnu dili ye o kelen kelenw sugandira min y'i k'a dɔn laseko ɲuman ye Ala k'o nɔgɔya anw ye k'a ma bɛ k'a cari anw ka suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw don marijanɛw an b'a fɔ ko Ala k'o nɔgɔya u fana ye min ye kanuba jamakulu ye tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ani ɲamadako ɲuman Ala k'a nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ye sabu jabaranin filɛbaa ni lamɛnbaaw don a bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔkisɛw ye ko bisimila dagalen don n'Ala sɔnna Siribe marhaba i t'a minɛ aya Kɔrɔmuru o tuma an t'a bila dagirinda la ne bɛ n bolo mɔnɔbɔ waati boli yɛrɛ kama annonceur i k'a dɔn a kuma n bɛɛ da dɔ kɛn bɛ ka ɲininkali kɛ ko pourquoi ne pas le dire munna a ti fɔ o tuma ko manipulation de l'information que cherchent les faiseurs de troubles k'an bɛ donni minɛ i ko bi anw sigi kun n'a sɔrɔ anw ka hami tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka i k'a dɔn kunnasiri Kɔrɔmuru k'o bɔ yen nɔ pewu a ko dɔw fana ka baara bɛn tɛ foyi ma ka kunnafoni ne ka fankelen ma baara i k'a dɔn k'a fɔ k'a kɛ ne ka mɔgɔw bila i k'a dɔn fili minɛ kɔnɔ ne ka laban k'u bila i k'a dɔn k'a fɔ ferege minɛ kɔnɔ da dɔ y'i sinsin nin kɔrɔfɔ in kan bi kosɛbɛ a ko maa minnu ka laɲini ye walasa waati bɛɛ ka wɔyɔ wuli walima kuma bɛɛ ka mɔɔw lafili walima kuma bɛɛ ka mɔɔw hakiliw ne ka i k'a dɔn
k'a fɔ o marasa u k'a ma ko video manu dɔw b'a kɛ ni video ye n'o ye jaw ye dɔw yɛrɛ b'a kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ audio ye n'o ye son ye k'u ka laɲini ti dɔwɛrɛ ye kɔrɔbɔrɔ minnu n'u ye kibaruya sɔrɔ n'i ye kunnafoniya minnu n'u y'o lasɔrɔ u bi kunnafoniya ne ka i k'a dɔn k'a fankelen ta n'u ye fankelen dɔ tigɛ i k'a dɔn o kuma a lase bali walima kuma yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka dɔ tigɛ a la tɛ coyi yɔrɔ min ni olu yɛrɛ fɛ ko y'a mɛn da dɔ la a ko u bɛ se ka san pɛrɛn jigin a tigilamɔgɔw kan cogo min na k'u b'o baara de kɛ afin d'attirer la foudre sur celui ou celle qui les prononce. I da de ka kuma sa o y'a sɔrɔ bɔra i kama. Awɔ kuma ko n'a fɔra i b'a dɔn n'i ye k'a dɔn k'a fɔ kuma dɔ kuntigɛ kɔrɔbɔrɔ n'a ma se ka i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ laban walima ni i k'a dɔn maa min ye o waati ta ni i k'a dɔn kuma kun fɔlɔ ye ni k'o tigɛ o kumana k'o bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ u bɛ ka maaya ban cogo min u bɛ san pɛrɛn jigin ka cogo min u bɛ k'a dɔn ni ka i kogoya diɲɛ cogo min k'o dabaliw n'o fɛɛrɛw de ka ca bi dɛ o kuma ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ kunnafoniya b'i di ko kunnafoni tɔgɔ ye fɛn jumɛn ye kɔrɔbɔrɔ ko fɛn dakɛɲɛnen kunnafoni tɔgɔ ye fɛn jumɛn ye fɛn sɛgɛsɛgɛlen kunnafoni ye mun ye fɛn min ni a balolen don ni taa ka n'a t'a la i k'a dɔn ko a fɔtaw ni k'a dɔn k'a fɔ mɛntaw olu bɛɛ lajɛlen ka dangɛnɛmaya nka ko an bɛ donni minɛ ko bi ni kibaruyaw n'olu bilala ka ban u bɛ taa bɔlɔlɔ sanfɛ min bɛ kɔrɔmɔrɔw ni ka i k'a dɔn k'a fɔ u sinsin yɔrɔ dɔ kan o ni ta dɔrɔn o bɛ kumakuru bɛɛ cɛma ni ka i k'a dɔn baara kɛ ni u ye o kumana k'o fili fiɲɛ fɛ u bɛ o yɔrɔnin min ta kɔrɔmɔrɔw ko k'a sɔrɔ ne ka kuma ma laban ne ka hakilina ma di ka ban kɔrɔmɔrɔw k'a ti faamu dɛ wa u bɛ mɔɔw de fili o bila o fili minɛ kɔnɔ k'o de kɛra i k'a dɔn an ka kunnafoniw o dicogo ye bi maaw fɛ maa minnu ni olu bɛ i k'a dɔn nin wale in kɛ wa k'u b'a kɛ bɔlɔlɔw de sanfɛ ka caya ko kuma sera bi o kuma k'an ka jateminɛw ni ka o kɛ sabu ko mɔɔw ka wale minnu n'olu kɛtɔ filɛ k'a bi kɛ sababu ye ka mɔɔw wele ni k'u bila i k'a dɔn k'a fɔ wale kɛbaliw la walima k'i kogoya i k'a dɔn jamakulu ye walima k'i yɛrɛ mankutu tiɲɛ o kuma k'an bɛ donni minɛ ko bi daa dɔn ko k'ale kɔni bɛ min fɔ k'o ye maa minnu bɛ lajɛli ni lamɛnliw kɛ u k'u hakili to a la kunnafoni sans queue ni tɛti ani i k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni kundala jutala k'an k'an kɔlɔsi o la ko sabu ko kibaruya bɛ di cogo min na a bɛ di ni jɛlenya de ye wa a bɛ di i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni baloli de ye k'an bɛ donni minɛ ko bi ko maaw bɛɛ i k'a dɔn o kumana bɔlɔlɔ sanfɛ olu ka baara bɛn tɛ foyi ma ni maa min ye kɔrɔfɔ kan fɔ dɔrɔn n'i ko i k'a dɔn k'a fɔ n ko kumakun n'a bɛ miniti 10 bɔ u bɛ sin ka seconde 5 ta ni ka i k'a dɔn san pɛrɛn jigin i ka o ye da dɔ yɛrɛ ka fɔ ye. A barika Ala ye. E m'a ye ne m'a f'i ye n ko an ka réseaux sociaux n mago ɲɛ sociaux mago ɲɛ n'i y'a kɛ min ye a b'o baara de kɛ. Siga t'a la. Nka maa minnu ka baara ye nin ye maa la sitanɛlaw de don. U bɛ se ka bila Ibilisa bɔnsɔnw fɛ. Awɔ u bɛ se ka bila Ibilisa bɔnsɔnw fɛ. Sabu maa min bɛ maaninfinw lasitinɛ k'u lafutinɛ ka kɛ tiɲɛni ka sanga ni waati kalo kan. Ali jahanama bɛ siran i ɲɛ. Ko kɔni tiɲɛ yɛrɛ la. Ali jahanama bɛ siran i ɲɛ. Dado kɔni ka i di to yen. Nka o kɛn bɛ jago ye bi. Awɔ. Dɔw bɛ sara ka bila a la. Kojugu. Dɔw yɛrɛ ka moitié don o y'olu ka sɔrɔ sira ye. O y'olu ka baara ye. N ko réseaux sociaux na i k'a dɔn dɔkɛbali caman bolo don dɔkɛ la dɛ. Siga t'o la. O bɛ buruburu sɔrɔ hali u t'a bɔ yɔrɔ dɔn k'a kɛ baara yɛrɛ ye. Awɔ. Nka u k'a dɔn k'a fɔ don dɔ ye bi ye don dɔ ye sini ye. Baara bɛ n ba kelen bɔ diɲɛ sosigi in na bilikan bolo don dɛ. Walahi. Bilikan bolo don dɛ. Mɛ ko tɛ dɛ. Video money a cayara. An bɛɛ ye maa dɔ ye o bɛɛ tɛ video money ye dɛ. An bɛɛ ye maa dɔ ye o bɛɛ tɛ kunnafoni carinba ye dɛ. An bɛɛ ye maa dɔ ye o bɛɛ tɛ kunnafoni ɲiniba ye. Nka a bɛ kɛ cogo di a ko lajɛba ye faamaw yɛrɛ ye. Wa faamaw y'a kɛ wari fanga ɲininan ye. Faamaw y'a kɛ kɛlɛminɛ ye. Fanga dɔ gosiminɛ ye. N'o kumaw sera. A bɛ kɛ dɛ. A bɛ kɛ ten. Ni aw ye maaw deli o la. I segin tɔ. Ni maaw deli l'o la. Sɔmi ma ɲi dɛ. Sɔmi bila man di dɛ. O kuma. Ala ka kisi an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma. An ka miiri an danbew la. Ni maa min bɛ sira bɛ sira. Walahi an ka miiri an danbew la. Janjo n k'u bɛ Ala minɛ u b'i ja ta ka taa k'a jibina da i la k'a fili diɲɛ fɛ diɲɛ maa b'a da kun i la k'a sɔrɔ k'a jibina don wa bɛɛ bɛ kaba yira jurumu sɔrɔ u nɔfɛ. A banna dɛ. A bɛ kɛ cogo di. A bɛ ɲɛnabɔ n'an bɛ taa. Ayi Ala tɛ sunu a tɛ maa si. N'an bɛ taa an bɛ se an fura dama b'o kuma de fɔ yan. Fɛn o fɛn bɛ yen n'an bɛ taa kɔnɔ an bɛ se. An bɛ se n'Ala sɔnna. Ni jɔ kɛnɛ tɛ. Ayi an bɛ se dɛ. Janjo Musa min ye kunnafoniw ye an bɛ don o kɔnɔ. Indicateur de renouveau n b'a jujɔ n'ale ye. Fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ dugu a kɛn bɛ i k'a dɔn kuma caman ye bi. Ŋunuŋunu cayalen don. K'a sabu kɛ mun ye. Bolodali min kɛra ka ɲɛsin fanga furancɛ i k'a dɔn mɔnɔbɔli ko ma. E ko malidenw kumana koyi.
kuma yɛrɛ bɛ ka caya minnu ta bɛɛ bɛ min ta ti mɛn bɛɛ bɛ ka dɔ fɔ o kuma na fɛn min ye nin kɔni tabilalen forobamugu la fɛn min ye i ka dɔn fanga marabaw ye k'olu ye i ka dɔn ŋaniya siri k'a bolo da k'a fɔ k'u bɛ taa sɛbɛn da CEDEAO maa ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ min bɛ kɛ ka bɛn n'an ka fanga i ka dɔn furancɛ fanga mɔnɔbɔli ye ka taa se san 5 bɔɲɔgɔnko ma ayiwa nin ŋaniya min tara min ye transition maa ɲɛmaw ani i ka dɔn k'a fɔ jamana maa ɲɛmaw fɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko nin bɛɛ ye i ka dɔn an ka sigi ka kuma o de kuncɛ baaraw ye sigi ka kuma min ni jamana denw sigir'o ka tile 4 bɔɲɔgɔnko o de ye laɲini kɛ nin cogo in na ko nka kuma in bɔ k'a bin ani k'a dɔn fa bɛɛ lajɛlen ka kɛ kuma misɛnnin ye ŋunuŋunu ni mankan ye o si ma kɔrɔya si ye jango politiki kɛbaw ko olu kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ bi koyi politiki kɛbaw ani maliden gansan wɛrɛw olu bɛɛ kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ bi ka nin kuma in kɛ dalaminɛkala ye ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye fɛn min ye k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ yan san 1 kɔnɔ wolomasiri tabaw ka fanga dafiriko 2 kɛ fɛn min ye utu kalo ye an bɛ kɛ ɲini jama fɛ o tile 18 2020 san fɛn min ye k'a dɔn kala i k'a dɔn ko a ɲɔnina o waatiw la ayiwa ko min ye k'a dɔn wolomasiri tabaw ye ko dɔw ko kumana k'u bɛ ka nin mɔnɔbɔ k'u tɛ fɛ ka segin u ka kanw de kɔnɔ koyi ayiwa min ye i k'a dɔn jamana ka basigi o kɔni ko o tɛ taa i k'a dɔn yɛrɛ saraka ani wulikajɔ ni cɛsiri kɔ ko kumana ko jamana ka basigi n'i y'o ta k'o da waati bolodalen o ɲɛkɔrɔ ko jamana ka basigi de ka bon ni waati bolodalen ye waati bolodalen ti foyi ye k'a sabu kɛ bɛnkɛrɛw de kan ko nka ko a fɔra ko f'u k'o wajibi bonya hali n'o bi bonya k'u y'u kan min di k'u k'u kumakan bato ayiwa min ye i k'a dɔn wolomasiri tabaa dɔ ye a y'a tɔgɔ don dibila ale m'a tɔgɔ buguna tigɛ zandaramameri o maa dɔ don ale y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn nin waati in ye ko ale kɔni bɛ wele de bila malidenw ma an k'a ɲini ka ɲɔgɔn faamu ko nɔ tɛ ko nin waati in tɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko farafara waati ye ko ka kalata ko k'o bolo da k'a bɛn ni février kalo ye 2022 san k'ale b'a ɲɛna malidenw de sigira u y'o kuma fɔ ko nin sigi ka kuma fana kɔnɔna la k'a ta kalo 6 ka taa se san 5 ma o de fana bolo dara nin sigi ka kuma in kɔnɔ ko o bɛɛ tɛ fɛn kelen ye wa ayiwa min ye i k'a dɔn furancɛ fanga ye ko i k'a dɔn fanga di civiliw ma k'i sen bɔ a ko la ayiwa ko tun bolo dalen don k'a bɛn ni i k'a dɔn k'a fɔ février kalo o tile 20 ye ayiwa i k'a dɔn janjɔ masa ko tile 20 o ye ulu yɛrɛ ka segin u kɔ ye a ko di civiliw ma o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa ayiwa ko o bɔra a dɔgɔ kɔrɔ ayiwa ko assise nationale de nana ni o bɔli y'a dɔgɔ kɔrɔ ko sabu k'a fɔra ko ka sigi sen kura ani taabolo kura ɲini jamana u ka kow la ko kari tɛmɛnen kunnafoni bɔra ka bi waati min furancɛ fanga maaw fɛ k'a kɛra i n'a fɔ i k'a dɔn assise nationale ka kuma tɛ furancɛ fanga maaw de ka kuma don ko fa bɛɛ kɛra mankan ye nka a ma bali maa caman fana na k'a sabu kɛ mun ye ko hakilina caman tun bɛ ŋunuŋunu na nin ko in kɛrɛfɛ k'a sɔrɔ nin don yɛrɛ ma se k'a sɔrɔ sigika kuma in ma na ayiwa ko min ye i k'a dɔn ko an bɛ yɔrɔ min na i ko bi ko wajibi de tun ye i k'a dɔn fanga ka dafiritu ko sabu ko nbadaw ninnu k'olu ta in k'i k'a dɔn ko tun ye i k'a dɔn fɛn ye min tun b'an talon ka taa yɔrɔ dɔ la Dawuda Togo la ale ko o kumana ko u k'a dɔn ko maliden ani maa si tɛ jɛn ni san 5 i k'a dɔn furancɛ fanga mɔnɔbɔ ye awɔ o ye Togola ka kuma ye Dawuda ko maa ti jɛn n'a ye koyi ko furancɛ fanga maaw k'a dɔn k'a fɔ ko nin maaw ti sɔn nin ma ko a dɔgɔyalenba u ka laɲini kɛ maaw fɛ a kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ dɔ ka bɔ san 5 in na k'u ka o laɲini kɛ ko min ye i k'a dɔn san 5 ye k'o ka ca jɔn ko Ala k'o ka ca ayiwa ko min ye i k'a dɔn u ka san 5 in bɔ yen ko san 2 wasara a cayalenba dɛ k'o ye san 3 ye nka 5 k'o ka ca o ye i k'a dɔn Togola ka kuma ye ayiwa o tɛmɛnen kɔ a bɛ kuma kuncɛ ni mun ye a ko k'ale kɔni b'a dɔn ko assise min kɛra ko kuma in i k'a dɔn a ŋaniya sirila ye de wuli kɛra n'a ye yen de ko nka k'o laɲini o kɛra maa dɔw fɛ k'o tɛ bɛɛ ka laɲini ye koyi ko nka ko furancɛ fanga maaw k'a jate minɛ min ye furancɛ fanga mɔnɔbɔlen ka se san 5 ma k'u k'u sɔ ni ji tɔ jigin dɛ ko n'o tɛ ko maa tɛna jɛn n'o ye k'u bɛna kɛ sababu ye maaw bɛna wuli ka ɲɛkin ka kɛ u kan ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko maa tɛn'u kɔkɔrɔma don o ko la dɛ o ye Togola hakilina ye Ismail Fɔnba ale fana ye jula ye commerçant don Fɔnba kumana i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen y'i dantigɛ Adama Jabate de ye koyi ale fana y'a fasiri o kumana ko u k'a dɔn olu ye laɲini kɛ gouvernement de transition fɛ ko u ka i k'a dɔn jamana lakile ko nka ko n'a ko ma ɲa kɛ kɔ k'u k'a ɲini u ni diɲɛ tɔnbaw u ka ɲɔgɔn faamu a la o y'ale ka hakilina ye ayiwa ko jamana si tɛ yen nɔ ni u bɛ wuli ka na anw ka Mali jɔ an ye k'an yɛrɛ de b'an ka Mali jɔ nka an ni maa wɛrɛw bi jɛn ko maɲɔgɔnya la ayiwa ko an bɛ yɔrɔ min ko bi ko Mali mago bɛ fɛn min na o ye ka jamana sigi senkura kan ka jamana lakile
hakili kalata jɛlenw ka kɛ sɔsɔli tɛ min na kɛlɛ tɛ min kɔfɛ o kumana ko ka garisigɛ di furancɛ fanga maaw ma u ka se k'o baara kɛ k'o kɔni y'ale hakilina ye ko nka ko kabuw fana nana i k'a dɔn fanga la ko maa dɔw ko k'i b'a ye k'a fɔ ko ninnu natɔ filɛ ko u bɛna i k'a dɔn fanga ta ko k'a k'u ta ye a don kama anw yɛrɛ ye kangari da yan k'u kana to fanga min ye k'u minɛ an y'a f'u ye kabi kalo tile 19 a ka ca k'a sɔrɔ an tɛ y'a kumala an tɛ foyi maa si dɔn ala an t'a dɔn ko maa min bɛna k'a ye nka an ko min bɛna k'a ye a kana to min ye k'a minɛ nin ale fana ka kuma y'o ye ko dɔw ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa a dɔ la ko i k'a dɔn ko fanga a nege a miɲɛ de bɛ fɛ ka ninnu minɛ k'u bɛ fɛ ka i k'a dɔn u banba fanga kan ko nka ko fɛn min ye i k'a dɔn Mali ye ko ni ninnu sera k'u cɛsiri k'an bɛ fiɲɛbɔda min ɲini k'u bɛ k'o min ɲini jamana ye ko jamana bɛ sɔn ka fiɲɛbɔda sɔrɔ ko sabu ko kabi ninnu nana ale kɔni ye min y'u ka taabolo la o ye hakilina min b'u ma ka jamana sigi sen kura kan min bɛ kɛ i k'a dɔn saniyalen ye ani ka i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn ka fori o ka daga a ye k'ale ɲɛ b'o de la u kɔni bolo nka min ye i k'a dɔn mɔnɔbɔli ye fo san 5 laban a san 5 laban ko i k'a dɔn ko ɲuman don dɛ n'a bɛ dabɔ jamana yɛrɛ de ka lafiya sɔrɔ badabada o kumana ko ɲuman don ko nka ko san 5 ko a tɛna janya maaw ɲɛkɔrɔ fiyewu o kumana ko min ye i k'a dɔn jamana ye ko caman b'an da la koyi a bɛɛ tɛna se ka ban yɔrɔnin kelen ko ayiwa ko dɔw bɛ ka sɔrɔ asiw jalaki ka ban ko fanga miɲɛ de y'u minɛ ko maa caman bɛ k'o kuma fɔ Mɛnkɔrɔ Sise ale ye kalankaramɔgɔ ye kalankaramɔgɔ olu jɔlen don enseignant ale ko ko sɔrɔdasi ninnu bɛ fɛ ka fanga ni taraki di k'u tɛ fɛ k'a bila fiyewu awɔ kalankaramɔgɔ ko ten ko kabi i k'a dɔn k'a fɔ furancɛ fanga kun anw nana ko wolomasiri tabaw k'ale misi sɔmina k'a fɔ ko misi ko k'ale sɔmina k'a fɔ ko fanga in ka d'u ye de koyi k'ale ye i k'a dɔn jateminɛ min kɛ k'ale ko k'u ka kumakan u k'o bato k'u ye kalo 18 min fɔ ko nana yɛlɛma ka kɛ san 5 ye ko san 5 in ka ca dɛ sans pourtant compter minnu yɛrɛ écoulé la k'ale misi kɔni ye min fɔ ko fanga i k'a dɔn k'a fɔ ko olu tɛna jɛn n'a ye ayi ko a ka kɛ ten ko min bɛ se ka kɛ k'ale kɔni hakili ye min ye u ka kalo 6 ɲɔgɔnna ɲini maaw fɛ an ka jɛn n'o ye ko o tɛ baasi ye ko ni jamana sera ka basigi o kɔnɔ a fɔra a banna ko n'a ma se ka basigi ko Mali ka bon dɛ ka Mali bɛɛ basigi yɔrɔnin kelen ko o ye san caman baara ye o kumana ko n'u ye i k'a dɔn basigi bakurunba fɔ n'a bakurunba ma sɔrɔ ni jamana fanba basigira ka ban k'an ka taa kalata la o ye misi ka hakilina ye ni kala taara kuma caman ni wɔyɔ min bɛ yen k'o na ban ayiwa ko ale kɔni hakilina ye fɛn min ye ko ninnu nakun ye ko k'u banban ni k'u balan fanga de la ko malidenw man ka sɔn o ma cogo si la k'an man ka jɛn n'o ye cogo si la o ye misi ka hakilina ye o kumana ko min ye k'a dɔn wolomasiri tabaw ye k'u pilasi ye i k'a dɔn u sigiyɔrɔ ye yɔrɔ min ye u ka yɔrɔ ko o ye i k'a dɔn kɛlɛ kɛnɛ ani i k'a dɔn u ka kan kɔnɔna de ye ko biro kɔnɔna tɛ wolomasiri taba sigiyɔrɔ ye o ye i k'a dɔn misi ka kuma ye Musa Sidibe ale ye sojɔla ye mɔnzɔn don mɔnzɔnkɛ ko min ye malidenw ye k'an kan ka jɛ ka kɛ kuluba de ye ko k'an kɔ adisi da san 5 ko in na ko dɔ kɛra sa koyi ko an k'an kɔ adisi da la an kana jɛn n'a ye o ye mɔnzɔnkɛ ka kuma ye ko dɔ kɛra sa koyi ko Mali yɛrɛ bɛ ɲani da sa joli bi ko ɲani in tɛna ban anw fana tɛna an yɛrɛ sɔrɔ o kumana ko san 5 mɔnɔ bɔ furancɛ fanga la ayi ko malidenw ka kɛ kulu ye ko k'u kɔ adisi da o la k'o kana kɛ abada ayi ko an bɛ yɔrɔ min ko bi ko fɛn min ka ɲi jamana in ma kalata ɲuman ka labɛn a jɛlen n'o kɛra n'o o jaabi saniyara ko ale kɔni bɛ a fɔ ko o y'a kɛ ko ɲuman ye ko nka ko min ye i k'a dɔn u ka nin hakilina talen ye ko san 5 mɔnɔ bɔ ko ayi k'u kan'o kɛ dɛ k'u ye kan min di maaw ma k'u ka kumakan in bato ko n'o tɛ ko ka fanga bɔnɔ bɔ san 5 k'o ka ca kojugu ala ale t'o fɔ k'o nɔgɔya k'o ka ca Adama Jabate ni y'ale ka wuli ka jɔ ye ka malidenw ɲininka o haju la minnu ye min fɔ olu de ye nin ye an ye ni saba ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ o ka bidon bɔli don jajɔn Ala k'a nɔgɔya kuma cayara a kuma cayara nka a bɛ cayali kun fana bɔ a b'a kun bɔ kɔrɔmɔrɔ parce que yɔrɔ an ye a baro yɛrɛ sigi a ka ya foroba baro la anw kɔni ka ye la rapport minnu n'anw y'u ye Mali région ye région 20 ye ani Bamakɔ district i b'a a région 20 n'a Bamakɔ district an ye minnu ye dɛ région 10 ani 6 Bunyango olu si tɛ min tɛmɛna san 3 kan o ye ne yɛrɛ bɛ se ka min seereya synthèse minnu kɛra u ma kɔkɔ fɔlɔ u ma kɔkɔ i m'a faamu o région ma kɔkɔ fɔlɔ wa a bɛɛ kɛ a région bɛɛ o région ye 20 ye région 16 bɛ yen n'i y'o synthèse ta i b'a ye a si tɛ min tɛmɛna san 3 ka laɲini na i y'a faamu san 5 in bangena aw Bamakɔkaw de fɛ yan assise nationale la awɔ baasi tɛ a tɛna kɛ tɛrɛmɛli ye
aya bon ni termel fana do termel do to cende la sima de tuma do la dibe keme nyini ni be awo mais olu mi flani e ni be muga nyini mais ni ma ye na ma nyamingo na yi to nyeno la yani ko glan to maliyama ni to ci a jamani de sincere tatew an da do mi sega sanfla be sangele na men di ka ko nga kabla ko entre kalo woro ni sanduru ay o siga de ni o siga min flani abina ni bisigi yanga gabu bisigi yanga gabu dantala wa alima munun ka danaya ni ka do lu hakilla tigele kunu ka tabulo yi abina siga do o dowla olu fana be fara bisigi jamakuluka doni bisigi ke ba mana caya ni ika do ma danganiyale akuma fana bi geleya anga o fo ka famu ko tremelita la ni ire koni ya da on yere fana ma tinyere la wati temeni angoni ye kalo konondo gwanzange mana la jamana yɛrɛ tunamadali tɔ kun bɛ ka ɲɛnabɔ kalo kɔnɔntɔn kɔnɔ san 7 falaki tɛmɛnen kɔ o san 7 falaki min tɛmɛna o tɔni kun tɛ san 3 ye wa o tuma o k'an ka jɛ ko ka kɔrɔlen to yen k'a k'o san 3 de dafa wa baasi tɛ an ma kalo 18 fɔ wa hali ni an ye kalo 6 kalo 8 kalo 10 fara o kan a ka kɛ san 2 dakɛɲɛnen o bɛɛ bɛ faamu a bɛ labɛn ka bɛn ni san 3 fanga 7 kɔrɔ fu falaki 7 min tɛmɛna o san 3 dafa ye san 10 bi dafa kala bi ta waati fɔlen civil fanga bi sigi essentiel bi kɛ o fana o y'anw fana ka kulikolotigiya ye nka san 5 jɔnko ala mankantan tɛ nka ne kɔni ye fɛn min faamu nin ye fɛn dɔ de ye i b'a da dɔ ka bɔ dɔ ka don nka o ye olu ni CEDEAO ye u ni jamanadenw cɛ o tɛ faamu yan dɛ olu tun bɛ jamanadenw ka hakilina jɔnjɔnw a ma fɔ k'o de wulila k'o de fɔra ko k'a ta kalo 6 la ka taa se san 5 ma ne ɲɛna u k'a da ka ca o la u k'a da kalo 6 in ma minnu ye kalo 6 fɔ o de ka ca ni maa mun ye kalo ou bien u ka liste bɔ k'a fɔ région ka fɔlen nin ye jamana jɔli ka nɔgɔ assise jaabiw bɛɛ filɛ nin ye ni hakɛ olu de ko k'an k'a to nin na ni jama hakɛw k'an k'a to nin na o hakɛ min ko an k'a to nin na o de ka ca o kuma an b'a faamu k'a fɔ o ye jamanaden fanba ye an k'a ta olu ka dabada ma jamanaden ko kalo 6 ka taa bila san 5 siga bɛ yen dɛ a ma jɛya de a ma jɛya kɔrɔmuru nin ko in a sɛbɛkɔrɔndaɲinen don a gɛlɛya an bɛɛ nka an b'a dɔn k'a fɔ ko dɔw bɛ yen o de y'a to ni politiki maa jɛna i farati dɛ sabu hali ni a ye kibaruya sɔrɔ ko y'a fala ɲɛmaa ba yɛrɛ ko k'u kana u ka jɔlen kibaruya lɛgɛsɛ k'u du tigɛ nka k'a bila A la ka taa bila B la le segment la maa si tɛ nin labɛn cogo dɔn. maa t'o dɔn. Kɔrɔmuru i k'a dɔn k'a fɔ min ye kunnafoni gafe le combat ale kuma bɛɛ ko 3,381 min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ san 5 ko kuma recommandation de 5 ans un front en gestation contre le projet. Kɔrɔmuru ko kuma ko min bɛ tali kɛ de Sanogo ale Asisi yɛrɛ ko bɛ ɲininka kɛra essentiel bɛɛ k'a tɔ dɔrɔn ye. Ayi hali Burudame fasa furu la ingo Burudame u k'a kɛ to jadimaw ani jatigɛ wale kɛ waati la ɲinɛkɛraw olu kɔ ka ɲina hali kasara bɛ maa minnu da la ɲinɛkɛraw bɛɛ kɔ fɔ don fɔlen waati bolo da o fana ko ni foyi ma kɛ Kɔrɔmuru ko nin ye jamanadenw ko nin y'u faratɔ ɲɔgɔn kan ne ka i k'a dɔn k'a fɔ o kumana Bangari bolo da u bɛna ban mun ma san 5 min n'o laɲinina k'a fɔra ko Assise nationale de la refondation k'o y'o kuma fɔ ko nin na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ŋɛɲɛ ɲimitɔ ye dɛ ko wari ko nin kɛtɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ ka jo di dɔw ma parce que n'o bɛ tali kɛ de Sanogo la a ko kuma ko min bɛ tali kɛ Assise nationale a recommandation ko kuma ko malidenw y'a laɲini ko ka bɔ kalo 6 la ka taa bila san 5 la o kumana k'o bɛɛ tɛ k'o da parce que ko tile 2 o kɔfɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn ministre min ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kunkan kibaruya ɲɛnabɔli ma a bɛ an karamɔgɔ Abdoulaye Diop ko fɔ ale y'i kunsi i k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO jamana olu ka jamana kulu fara ɲɔgɔn kan o maa ɲɛma ani maa min tun bɛ taama in na o ye Zeyni Mula ye i k'a dɔn k'u ka nin taama in senfɛ k'u taara ni gafe ye gafe min ni jamanadenw ka hakilina yira a kɔnɔ n'o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ sigikafɔ in senfɛ ko san 5 ko malidenw ka laɲini ye k'a bɔ san kalo 6 la ka taa bila san 5 ko furancɛ fanga ka o kɛ ko waati min na nin kibaruya ni a mɛnna Badiriba y'i kanto k'a fɔ maliden fan caman olu bɛɛ lajɛlen ko nin kɔrɔfɔ o kuma ko nin ka gɛlɛn dɛ olu m'u yɛrɛ ye a kɔnɔ k'a kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ kulu dɔw la olu ka wuli ka ŋɛɲɛ ɲimi o kulu dɔw ye cadre d'échange des partis politiques pour la réussite de la transition i k'a dɔn o kulu min ni k'a dɔn fɛɛrɛtɔnw bɛ a kɔnɔ n'o bɛ yɛlɛma ko fɔ ASMA CFP RPM PS Yelenkura plateforme unie pour le Mali min kɔnɔna na Sema Sɔde Mamu Diko b'a kɔnɔ mouvement
entend symbole association politique faso kanu ikado ko parti parena ACRT faso ka wele isa ka jim kodem Hussein Amion Guindo CDR Mohamed Youssouf Bachilarash Bash Care pour la nation kase force patriotique progressiste faso ni Dambe plateforme Mali Congo kase kado ka fo personnalité indépendante chama nunu bela jile koko nintise ka ge wani dabali banguye ko ni dalu borami nkibare borami padriba yi kanto ka fo ko ni formation politique munu vle ani kado ka fo société civile u bela jile kon benyini ka ke nyon la soro de akilna kelina akilna ti dore kunu koda ikado sanduru ko kuma min vle ka tina be uluma o kambe doni mi na ko bi no yere bi arabai ikado mi makro togola so min be ko mako maison des unis ko bina tai kado kuna fundila onika ulula kuma nywanya ubina kibara min de boro ko de calendrier mi ni o fora o kuma ko ube o rejeter o temene ko ga bui assise mi ni kado ka fo o kuma donner fle akodala boro ko kuma ko ulubi wele de blaikado marakeba uma o kambe doni mi na ko bi ko ka coup d'état prolongé ko koniti na bende padriba ko mi tarike kado ka fo basiki balia politique bina kunka ani kasela kana balia mimbe ko kuma ko ni dina ke kado ka fo tulu bondo itasuma ka wa o kambi se ka min vo be ko de ka fo maliden chaman be hali munun do be kado demeni nya ta ka nyeshi funa jafanga munun tumbe uyere ye o kono kororo ko chaman ma uyere ye sanduru ko kuma in konnana o kuma ko sanduru min vole fle kormo ka benyini ka ke kado ka fo ji fle sara o kambe doni mine ko bi o ko ni ma ko fole nu no be ni cadre d'échange nu ko fo ambora ka fere to munun vo olu bele jele ka faranywanga ka se ka jamakulu wero hakilna la soro kororo ko kuma ko mi ye franje fangai ako amewo me una ikado shogel la alemi ya ministry nyamai o kuna jamakulu ye ukoka de ka sabo ke munye kibara di togodo wa wal mangani atta togodo wa muna jamana de ma uyere ye ni hakilna kono kororo ko ma bi yere nyininga ninna badriba ne ya taka jatune ako ko ambe doni mine ko be ko gele o banga jamana kono ka ba ko wa ko ni kuna majja ina ke gele wara kuntigalenye sabu ko mi mitalke ni ma ko fole nu uluka bi kuna fondi sinve o kuma kambi na nzigi ka kibara mun kuna fona mun makono parmo ka kubero ni kuna fona otilke dore o de ka fo ubina labon zabati ni kai kado ka fo bangari buluda o bangari uteke dore una banka nyeshi sanduru ko kuma min vole fle o ko bi hakilna mun ni gnye sirigina ni ton no bi Nations Unies ko fo o bi yere yo kono sedia o bi yere ye akono wa France fana ba yere ye akono ko yela kwanga ikado ka fo franja fanga mo unasega ni mbele jile ka ikado ka fo jamakulu kumbe wa o kuma ko Dr Shogel kala maiga hali na soro ikado akrefe mo ulu kon be ka fo ku be ko wulika joke be suni clé wala saka sega sida o mo ni ko la son o kuma ko ni ngonye ikado ka fo amblale danga mi ni ikado ka fo o ni uluka wulika jobe ka kesa wala saka sida o la son o kango ni blara danga na bi danga mi ni ikado ka fo akose be ko frigele do ma te ka tafa jonjon do ala sabu ko sanduru koyin ka keto flane sababu ye ka jamakulu were labbe munu be na bangari bulda ka nyeshi franja fanga ale tabulo uluma desanugo le combat uluka bibodo ni le combat bla janyo masa nebe ikado sebeta sebe mi no independent independent ikado ka fo jamana ma ba do kuma na ngoina kado ma ni o ma ba bebe ga dofo nga fe mi ikado ka fo chen ya bilaba odro ne ma note sanduru de fora ba ko bike wajibi ai urete so nga ku bo ke wajibi utise go wajibi ya jamana de ungawo okulu mi labe ndofle anya koloshi ka fo no tunye fade njugu bawo ye wati temene una nga sisa olubi na ke jenyo nye ko ye da uboni dabal bangudi bo o mi mfle a jenyo nya bla ka chika yere ke isigile nya asika tala sabu be faranyo mali leader mali politique mali manyema ya nebe malu ya nuide wallahi abana ni yu kangala wa ema kumulo che ale sebe gabi ma do tumbe abe standambo ulu kumulo kumaye yavamu nga sebe beke me makumulo ebi abebe sanduru ko ina ma shiti ga kalo worofo atike sanduru atike sanduru aforo ko kata kalo woro kana sanduru la yala antanya na ta okono wa yala aforo ko sanduru mina wajibi ya de wa ugu ka kele jigisu nu masabali ni ma farati ube fo jigiko sabu lubna kele labe ku be sanduru kele ke nunu be bo ni sanje ujigi bitigede angamine ni hakli ko kon bala
uma fo k'a bɛ kɛ wajibi ni ninnu nana u cangu jɔ an ko ko san 5 ka ta kalo 6 ka taa san 5 la an y'a to san 2 la walama an y'a to kalo 6 in na walama an y'a to kalo 10 na u ka kɛlɛ bɛ taa min yɔrɔ si wa u tila ka ɲɔgɔn janfa ye ay ko ninnu ta ye jɔyɔrɔ ɲini ye sa olu kɔni ta ye peut-être n'i y'a ye bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ ɲini a k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔ bɛ jamana min kɔnɔ kan b'o de ma nka n'olu ɲinɛn'o kɔ wa ala tɛ ɲinɛ o kɔ ala k'a nɔgɔya o bɛɛ k'i ta kɛ bɛɛ k'i ta fɔ ninnu fana y'u ka hakilila de ta u n'u haju de don nka a ma fɔ k'o bɛ k'anw na diyagoya la o tɛ se ka kɛ o ayiwa mɔgɔ kɔni c'est à dire fɛɛrɛ yɛrɛ de kɛcogo kuma fɔcogo de na kɛ ka maaw la sabu maa m'a ɲini yɛrɛ maaw yɛrɛ m'a ɲini ka a ɲini a faamu sabu san 5 yɛrɛ min fɔ mɔgɔw fari kalaya et puis n'i ye sɛbɛnw sɛgɛsɛgɛ tiɲɛ yɛrɛ la i b'i yɛrɛ ɲininka 5 bɔra min an kɛra ko dɔ seere kɔrɔbɔrɔ an t'a dɔn 5 bɔra min o de fana kɛra erreur ye o a bɛna faamu a bɛna faamu ni tu ma gosi a kɔnɔ ko tɛ dɔn ala k'a kɔnɔ n'i ma tu gosi ala k'a kɔnɔ ko kɛ i t'a kɔnɔ ko dɔn kɔntɛ ninnu dɔw fana bɛ yen i y'a fɔ cogo min na c'est à dire kalo 1 yanni bi cɛ dɔrɔn n'i ye dɔw kumakan mɛn k'u ka kɛta ye bi i bɛ masaya segin daliba ma ko nka ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na wallahi an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn wa bɛɛ de bɛ Mali in kɔnɔ si ma taa yɔrɔ si nka an dun ye nin kurusi kolo kuma ninnu fɔ yan a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna yan ala k'a kɛ hɛrɛ ye a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna a mana bɔ da o da fɛ an y'an fara ɲɔgɔn kan ka wuli o an y'an da o an y'an sigi o an bɛ Mali kelen de kɔnɔ yan nka n bɛ min dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye popapo ye ne kɔni ɲɛna ne mɔdɔ kun dɛ ma maa wɛrɛ fɔ fɛn fɛn ye tiɲɛ ye bi jamana in ka kuma bɔ a banna nka n bɛ min ma o y'o dɔrɔn a banna a tɔ in bɛɛ lajɛlen gwangari kan fɔ ni bugusi kan fɔ sabu jɔyɔrɔ ko in a jɔyɔrɔ hɛrɛ tɛ se anw si ma wallahi anw b'a tiɲɛw fɔ yan nɔ k'a kɛlɛw kɛ yan nɔ a hɛrɛ kisɛ kelen tɛ se anw ma an t'a dɔn k'a ko yɛrɛ kɛra fo n'a fɔra k'a kɛra ayiwa baasi tɛ an ka mun b'a la o de la tuma dɔ la n'i ye ko in jate minɛ a laban bɛ kɛ kaleya ka maa fa y'an bolo ala k'an kisi kaleya bɛ maa fa yɛrɛ bɛ fa ala k'an kisi ala k'an nɔgɔya janjo n'an ye sɛbɛn ta Ahmed So ale fana ye jamana in belebele dɔ ye Ahmed So a ye wele bila Asimi Goyita ma indicateur di fɔlɔ indépendant kɔnɔ Ahmed So a ye wele bila i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goyita ma a ko Asimi k'ale b'a wele waati bolodalen san 5 ko kuma ni kalo 6 ko kuma min b'a la k'ale kɔni sago ye a k'a kɛ kalo 6 in ye o ye Ahmed So ka kuma ye i m'a ye ale ye faamuyali dɔ sɔrɔ siga t'a la nka dɔw m'a ɲini ka nin yɛrɛ ɲini olu taara u gulo ta parce que olu fana kumakanw kun tununna awɔ ko kunkolo de cayara sɛbɛn kɔnɔ fɛɛrɛ de ka bɔ sɛbɛn bɛɛ kɛra kunkolo ye bi kunkolo minnu dɔw bɛ yen nɔ san 10 t'u ye a barika Ala ye Mali ka di dɛ a ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ DS ale ye nin sɛbɛn i k'a dɔn indépendant kɔnɔ Ahmed So i k'a dɔn ale ye maaba ye jamana in kɔnɔ hakaja fɛɛrɛtɔ min bɛ yen n'o ye URD ye o maa ɲɛmaa dankan fana don ale ko k'a ye sɛbɛn kɛ a b'a ci Asimi Goyita ma a ko colonel Asimi Goyita o kumana segin n'i ka san 5 in y'i kɔ san 5 ko kuma in o bila fɔlɔ k'a fɔ ko furancɛ fanga mɔnɔ bɛ bɔ ka taa se san 5 ma ko tiɲɛ don i k'a dɔn k'a fɔ a kuma kɔni fɔra an ka sigi ka kumaw sen fɛ n'o ye assise nationale ye ko nka k'a fɔra de ko négociation bɛ kɛ k'a ta i k'a dɔn kalo 6 ka taa se san 5 ma o kumana k'ale kɔni bɛ min fɔ k'u k'a kɛ kalo 6 in ye o y'ale Ahmed So ka hakilina ye o y'a hakilina ye DS ko Ahmed So ka fɔ la a y'a fasiri indépendant kɔnɔ bi a ko i k'a dɔn ko ale ka laɲini min n'a bɛna kɛ k'a ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ kɛ ni hakilina ye fasoden ɲuman hakilina don n'i ye nin maa kofɔlen yɛrɛ ta belebele dɔ fana ka belebele de don koyi Amadou Toumani Touré ATT k'a kɛra ministre o ka fanga o bara waatiw la i k'a dɔn ko ɲɛfɔliw a y'o kɛ ko n'ale kɔni don ale Ahmed So ale a bɛ bataki ci a bɛ na bataki min ci Asimu ma ko président Asimi Goyita n bɛ nin sɛbɛn k'a ci i ma o kumana k'i ka sɛbɛnni kɛ kabi sini dugu mana jɛ a fasiri k'a ci CEDEAO ma k'a fɔ ko kunnafoni i k'a dɔn k'a fɔ ko aw kɔni y'a bɔ k'a bin ko waati bolo dacogo ko y'a ta kalo 6 ka taa se san 5 ma o kumana ko nka ko furancɛ fanga san 5 mɔnɔ bɔ ne Asimu yɛrɛ tɛna jɛ n'o ye n b'a ɲini i k'a dɔn a ka waati di yan waati kunkurunin n bɛ se ka n ka kalata labɛn cogo min na ka jamana sigi sen kelen kan cogo min na ni ka taa ka n kɔ don a ko la o kumana ko o mana mɛn cogo cogo ko kana tɛmɛ février kalo 2023 kan ko n b'o bolo da aw ye o kumana ni Asimi y'o ko n'ale kɔni don n'ale ale b'o o fasiri kɛ k'o ci Asimi ma a ko hakilina in ta ko ale Asimi kan ka mun fɔ ka da o kan k'a b'a jira u la k'a fɔ o kumana o k'a ta i k'a dɔn nin waati in na ka taa se février kalo 2023 ma n bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka kalata labɛn o mɔnɔ bɔ o kumana an b'o kɛ
fɛn min i k'a dɔn ko ni o tɛ se ka ɲa a ye kalo 6 fara an kun an k'a lajɛ an k'an ka jamana i k'a dɔn ka ɲɛ sɔrɔ a ko la o kumana ko min ye i k'a dɔn ko kuma in kɔni bɔra maliden fanba yɔrɔ a fɔra an ka sigi ka fɔ sen fɛ sigi ka kuma in de laɲini kɛ nka nin ye ne yɛrɛ Asimu Goyita ka hakilina ye Dr Ahmed So a ko k'ale bɛ i k'a dɔn min fara o kan k'a k'a jira u la k'a fɔ n bɛna kalata labɛn nka n tɛ se ka kalata nɔgɔlen labɛn n tɛ se ka kalata tiɲɛnen labɛn a ye waati di yan nɔ n bɛ se ka kalata koron k'a labɛn waati min kɔnɔ waati min kɔni k'u fɔra a tɛ se ka kɛ o kɔnɔ bilen nka n b'a jɛ ɲini aw fɛ CEDEAO ma ɲɛmaw aw ka nin waati in bolo da ne ye n bɛ se ka kalata jɛlen ni tilennen kɛ cogo min na n taalen kɔ wɔyɔ tɛ kɛ min na ne Asimu bɛ fɛ ka baara kɛ n'o hakilina ye o kumana ko min ye k'a dɔn ko o tɛmɛnen kɔ ko a b'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko min ye k'a dɔn ale Asimu ye ko n'ale kɔni tilala o baaraw la k'ale n'a jɛɲɔgɔn wolomasiri tabaw olu b'u labɛn sa ka taa kɛlɛ kɛnɛ kan minnu kan ka taa kan kɔnɔ k'olu bɛ taa kan kɔnɔ ko ale kɔni n'i y'a da ale Dr Ahmed So ma ale ye bataki min ci a ma nin de b'o kɔnɔ wa a k'a kɛ nin cogo in ye nin ye Ahmed So ka kuma ye ko n'i ye kow ta k'u lajɛ k'ale bɛ tɛmɛ ni kuma ye hali bi k'a b'a jira u la k'a fɔ min ye k'a dɔn minɛnen minnu bɛ ka kɛ ka ɲɛsin maaw ma ani k'a dɔn jamana tiɲɛnaw ma nafolo dunnaw ma k'o bɛ se ka to sen na o ayiwa ko jamana sigi senkura ko min bɛ sen na n'o ye refondation ko ye ko ka o baara yɔrɔ bolo da yɔrɔ minnu n'olu bɛ se ka wuli ko jago o baaraw la ko ka yɔrɔ sigi sen kan a bɛ fɔ min ma ko fondation o fondation o ka baara ka kɛ ka bɛn n'i k'a dɔn an ka wolomasiri tabaw jabalaw n'o ye caserne ye k'olu labɛn ni k'u jɔ ka minɛnw fana ɲini k'a d'u ma lakana tigilamaa n'u wolomasiri tabaw o b'a sɔrɔ olu tilala baara la o kuma u minnu ɲɛsin u ka baara yɛrɛ ma ka lakana ko sabati jamana seleke 4 bɛɛ lajɛlen na haka ja jiko mago bɛ minnu na k'a bɛ k'o baaraw kɛ ka ban a ka dɔ fara o kan n'o ye foraziw dilanni ye o kumana ko minnu fana bɛ yen n'olu kɛra maa bɔnɛnenw ye ko lajaba y'u sɔrɔ i k'a dɔn kodɔnbaliw ka wuli ka jɔ ani faso jugu ni jamana cibaw olu ka wuli ka jɔ la ala jugu ko olu kɛlɛli fɛɛrɛw ko u k'o bolo da o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa o kumana ko ale bɛ min fɔ a ye n'a ye nin kɛ ka nin ci CEDEAO ma k'u bɛnn'o la a y'o baara kɛ o kɛcogo la o kumana ko min ye san 5 nin kɔ walama san 10 nin kɔ k'ale b'a fɔ Asimu ye a ka segin ka na o b'a sɔrɔ malidenw ka danaya b'a kan k'a bɛna fanga ta a bɛ fanga ta o lasiviliya la k'o kumana k'o b'a sɔrɔ a yɛrɛ san bɛ taa 50 bɔ ɲɔgɔn la k'a mana hali san 10 mara k'o la san bɛ taa kuncɛ san 60 la ale bɛ bɔ daba fɛ a bɛ kunnawolo sɔrɔ wa k'a tɔgɔ na fasiri Mali tarikuw la i ko cɛba tɛmɛnenw olu tɔgɔ bɛ fasiri tarikuw la cogo min na n'a bɛ fɛ a tɔgɔ ka don tariku la k'a k'ale ka nin bataki a ka nin laɲiniw lamɛn a ka faamuyali sɔrɔ o la nin ye Dr Ahmed So ka bataki ye k'a ci i k'a dɔn colonel Asimu Goyita ma min bɛ ɲɛsin san 5 ko in o kuma o kibaruya ma DS ale ka nɔbila ye nin ye an y'a bɔ indépendant kɔnɔ o ka bidon boli don sisan an bɛna i fana ka bataki ma kɔnɔ ne ta wa awɔ e fana ye maa hakili feerelen ye ko caman i y'o ye i kɛra ko caman seere ye o kɛra ala barika la o kumana na kuma man bɛn wala yani kunanjɛ e fana ka fɛɛrɛ kɛ i ko bataki sɛbɛn an k'o ci Asimu ma kuma tiɲɛ min ye tiɲɛ yɛrɛ la kɔrɔbɔrɔ dɔw de fana da bɛ dɔw ye bɛɛ ko la bi olu b'a dɔn olu fɛ ni a yɛrɛ a feere olu ɲinɛna daliba yɛrɛ kɔ olu fɛ ni nin ko banna dɔrɔn o y'olu ka maaya bannen olu tɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ o kumana fɛɛrɛ bɛɛ de ka kɛ hali n'a bɛ kɛ bada ye n ka cɛkɔrɔba ko ten ala madɔgɔya ma tɛ n daba sɛgo a ko ni hali ni ala bamusiranbaatɔ kɔ la a bɛ boli n'a ye sabu ale tɛ da la ko ala de bɛ se k'ale lakana walahi lele jara de ye nin fɔ n ye n ka cɛkɔrɔba an ka taa sugu la adama jara lele Kɔnte nin ko an fana ye caman fɔ yan dɛ a tɔ bɛ kɔ kurusi fara u tɛ kulusi kolontigi kuma lamɛn o de b'u don fili caman na minnu bɛ yen n'olu bɛ sinsin bɛ bi olu fɛ ni élection kɛra olu tɛ taa fan sɔrɔ u tɛ nafa sɔrɔ u tɛ yafuma la u tɛ hɛrɛ sɔrɔ bilen u tɛ foyi sɔrɔ misaliya la dɔw ka fɛɛrɛ tɔn kuturu bɛɛ lajɛlen a ma fara ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ olu yɛrɛ kan olu bɛɛ de tɛ ka taa fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ kɛlɛ fana kɛ ka tila ka ɲɔgɔn ka guloki fara walima dɔw b'u da yan k'an ka fɛɛrɛ tɔn tɛ nin na u fɛɛrɛ tɔn bɛɛ bɛ hakilina kelen anw y'a ye kulu farala ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ ka tila ka guloki fara b'o la an y'o bɛɛ ye Mali kɔnɔ yan non malidenw tigɛ feerelaw la dɔgɔma tɛ anw sogo feerelaw anw wotoro ni pusilaw anw de ye malidenw yɛrɛ n k'i ɲininka anw suguba kɔnɔ mɔɔw anw yɛrɛ de n'an ma ɲɛ k'an bi bɔ welela a ka kɛ maa sɛbɛlama ka wele fana ye dɛ ka bɔ ka jamana fereke maa dɔ n'a diinɛ n'a ŋaniya nɔfɛ an ye wele ninnu caman ye yan koyi o welekɛla kɔrɔ ninnu caman de bɛ ka weleli kɛ bi tuguni weleliw mana kɛ
anw yɛrɛ de kan ka faamuyali sɔrɔ sa an kan ka taa weleli min na an man ka taa min na an kan ka taa maa min ka weleli la n'an man ka taa min ka weleli la ne ɲɛna an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn sa o an ka taa sugu la an ka taa sugu la an b'a fɔ sugulamaw y'an fɛ ni Ala sɔnna ma kɔrɔbɔrɔ an taara an nana dantigɛli caman t'o la yɔrɔ n b'a dɔn k'a fɔ sugulamaw u y'an ka fɔli mɛn u kan k'a faamu parce que lala an tulo b'a la k'a fɔ ko dɔw ko transition a tigɛra cogo o cogo k'a bɛ da février kalo nata ma an t'a dɔn olu fana bɛ se ka dalu min b'olu bolo olu ka kuma ni seereya o da olu ka kuma ni seereya o da mais jamana bɛɛ n'i ka lase da tɛ tiɲɛ yɛrɛ la jamana in ka di ko fɛn dɔw bɛ kɛ jamana in ni Mali yɛrɛ tɛ a tɛ tile 2 sɔrɔ a bɛɛ n'Ala cɛ nka a bɛ bɛn Ala k'a nɔgɔya amen n'o tɛ CEDEAO ale kumadaw bɛ yan Faransi kumadaw bɛ yan ko le 27 o yɔrɔ n'a fɔra sisan n t'a dɔn réunion walima fɛɛrɛ jugu ni dabali jugu fɛn o fɛn bɛ labɛn o tɛ laban foyi la a ye bɔ ka na a ye an ka taa ta an ka taa kari an ka taa maa minnu bɛ wele o ye anw de ye karilenkɔrɔw olu ma furakɛ fɔlɔ jennenkɔrɔw tigi ma bɔ fɔlɔ k'o ɲangi an tɛ furakɛ dɛ n'o tɛ wasabulo karilen jennenen filɛ k'a bila yen nɔ a kɛlen don basaw ni CNT bɛ location na CNT bɛ location na wasabulo jɔnniw y'a jeni mun kɛr'u la o maa kelenw tila k'a fɔ ko maaw ka bɔ n'aw bɔra ka taa aw yɛrɛ halala jeni o maaw masinaw kama u b'u cɛ ka bɔ aw kɔrɔ sabu ka b'o don ni bi cɛ banbaatɔw ɲina kɛra olu kɔ maa lujuratɔw ɲina kɛra olu kɔ fadenya kɛlɛ tun bɛ Bubu Sise min nɔfɛ Bubu de ka hinɛ sera o maa kelenw ma Allah akbar Mali ye jamana siya jumɛn Ala ka nɔgɔya amin indicateur la ale kuma an bɛɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔrɔmuru o kuma na maa bɛ se k'a fɔ labɛn dɔw bɛ sen na réduction des dépenses publiques de l'État o ko dabaliw ni fɛɛrɛw i k'a dɔn min ye ministre Alfuseni Sanu ale kɔni kɛlen don ni ka wulikajɔ k'olu kɛ o kuma na ko min bɛ tali kɛ carte téléphonique n'o ye ka téléphone crédit k'olu san o kuma na k'o di i k'a dɔn k'a fɔ cakɛdaw la ko danbi sigina sigi o la wa walima ka budget di i k'a dɔn k'a fɔ cakɛda ma o ka sin ka taa mobili baw san i k'a dɔn k'a sɔrɔ min ye gouvernement ka yamaruya jɔnjɔn ma di kɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ na ban pewu o ko nin kɛra i k'a dɔn k'a fɔ Bataki ye nin kɛra sɛbɛnni ye sɛbɛnni min ni Alfuseni Sanu ale min ye ministre min ɲɛsinnen don an ka jamana sɔrɔ a n'a musaka ko olu kun kan kibara o ɲɛnabɔli ma a ko n'a bɔra i k'a dɔn k'a fɔ mobiliw la minnu bɛ san i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ kama ani minnu bɛ san i k'a dɔn k'a fɔ lakana kama o kumana ko n'a bɔra olu la o kumana ko département minnu bɛ yen walima ambassade minnu bɛ yen walima jamana cakɛda yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen kɔrɔmɔrɔ ko n'i ma ɲɛ k'a fɔ k'i mago bɛ mobili la ka i k'a dɔn jamana tɔgɔ la o k'aw ka kan k'a kɛ Bataki ye mobili sugu ka dɔn a sangu ka dɔn wa i k'a dɔn hakɛ min bɛ don a la i k'a dɔn hakilina dɔ yɔrɔ ka don o la olu bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn a bɛna di min ma n'o n'a ka kan o fana ka fɔ wa o bɛɛ de bɛ labɛn kɔrɔmɔrɔ ni k'o bila ka taa i k'a dɔn k'a fɔ min ye ministère de l'économie et des finances olu ka sɔrɔ ka yamaruya ka o di nin bɛ kɛ fɔlɔ wa a kuma tɛ yen nin tun bɛ kɛ ayi ministre yɛrɛ bɛ min sɔrɔ a bɛ jɔ la a b'a ko ka dɔ fara kan u b'a dafa 2 ni 3 la kɔrɔ k'a ye nin Bataki sɛbɛn i k'a dɔn k'a ci kɛrɛnkɛrɛnnenya na cakɛda baw ma secrétaire général de la présidence n'aw mago bɛ mobili la n'aw mago bɛ i k'a dɔn k'a fɔ o kumana bolimafɛn na i k'a dɔn a ɲɛci a n'a bɛ san cogo minnu na i k'a dɔn o prix o n'o ye a sɔngɔ ye a ko i k'a dɔn préparatiflatigɛ di hakilina ka don o la lettre a ɲɛsinna directeur de cabinet min bɛ premier ministre fɛ yen o kumana primature mago mana kɛ mobili la walima i k'a dɔn k'a fɔ bolimafɛn dɔ la min na i k'a dɔn ɲɛci bɛ a la a ko ɲɛci dalilu di a bɛ san kun min na olu fana ka préparatiflatigɛ institution minnu bɛ yen n'o ye jamana cakɛda baw ye olu fana i k'a dɔn lettre in cira u ma k'a fɔ ko n'aw mago bɛ i k'a dɔn bolimafɛn na mobili la i k'a dɔn a bɛna san kun minnu na i k'a dɔn dalilu ye mun ye mun mako ɲɛ bɛ a la i k'a dɔn a bɛna kɛ ka baara jumɛnw kɛ ani k'a dɔn min y'a prix ye hakilina dɔ yɔrɔ ka sɔrɔ a la i k'a dɔn ko Bataki in kɔnɔ kunkan kibaruya kumabaw ye nin ye ko n'olu bilara ka taa min bɛ tali kɛ service minnu bɛ yamaruya di walasa sanni fana ka kɛ kɔrɔmɔrɔ ko olu b'u ka sɛgɛsɛgɛliw k'o kɛ o de ka kun ti dɔwɛrɛ ye ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ budgetw la olu bɛ san cogo mun n k'a fɔ budgetw olu bɛ labaara cogo mun na f'a ka taa i k'a dɔn jamanadenw ka yiriwa o sira de kan wa min bɛ tali kɛ an ka ambassades la yɔrɔ hakilila jiginna min n'o ye yuruguyurugu caman kɛra ambassades caman yira i yɛrɛ y'a ko kɔnɔ Mali ambassades minnu bɛ kɔkan jamanaw kan kɔrɔmɔrɔ ko o
kumana musaka min bɛ di u ma a bɛ na segin k'a bila minɛ kɔnɔ u ko sam système d'information près min ye 30% o kuma 100 sara o 100 sara i k'a dɔn 30 buɲɔgɔnko o de bɛ na i k'a dɔn bila i k'a dɔn bila kɔnɔna na wa n'o bilala o bila kɔnɔ kɔrɔbɔrɔ a bɛ labɛn cogo min na a bɛ don da minnu fɛ ni jamanaden minnu sigin bɛ kɔkan jamanaw kan olu ka nafa n'u ka hɛrɛ bɛ y'a sɔrɔ a la cogo min k'u k'o kibaruyaw bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn sɛbɛn ye ni k'o dantigɛw k'o di wa ko a banna dɛ k'a fɔ ko crédit de bɛ san k'a di k'a dɔn k'a fɔ baarakɛlaw ma k'o banna pewu. dɔw yɛrɛ ka nɛgɛjuru sira wari million de don kalo la. En plus de l'interdiction d'achat des cartes prépayées téléphoniques. Ko dɔw ka kalo musaka téléphone million. Taji sɔngɔ t'o la. Mobili ye 2 ye. Ale bɛ taa ni min ye baarayɔrɔ. Muso bɛ taa ni min ye sugu la. Ani min bɛ taa denw bila lɔgɔli la. Ani dɔw fana ta ye. Min bɛ taa denw bila lɔgɔli la olu bɛ taa furu la o. Dɔw ta ye 7 bɛɛ yira dɔw kɔ yan. A barika Ala ye. Minisiri kelen walama député kelen. Daga wuli ka waati kɔnɔ kɔni. Aw daga wuli. Karamɔgɔ. A feerebaw. Alfuseni Sanu i k'a dɔn k'a ye nin bataki bɔ ni ka perepere latigɛ a kun ti dɔwɛrɛ ye a fɔra ko dɔ ka bɔ jamana sɔrɔ o kumana n'a fɔ jamana ka musakaw la jamana o kumana min bɛ tali kɛ a musaka minnu bɛ don jamana koda la kɔrɔbɔrɔ ko kuma k'a dɔ dagosi i b'a ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw mana taa kɛ dɔrɔn o kumana min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nafolo kɔnɔna o de bɛ ci wara ku la maa t'a don fan dɔn maa tɛ a t'a fan dɔn o kumana min ye Alfuseni Sanu i k'a dɔn k'a ye bataki sɛbɛn k'a jɛya o kumana bɛɛ lajɛlen kɔrɔmuru hakili lajiginna k'a daminɛ kabi secrétaire général min bɛ présidence la premier ministre ka directeur de cabinet i k'a dɔn ministère bɛɛ ani président des institutions minnu bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen maa o maa n'i ma ɲɛ k'i bɛ mobili kelen san service mobili a bɛ san kun min na ani i k'a dɔn prix min ni i bɛ mobili sugu min don f'a k'o hakilinaw di a n'a sankun n'a dalu. Parking caman bɛ wo sisan. N'o tɛ. C'est k'an halalaw ta ka garanbadenya k'an ɲɛkɔrɔ quoi. Ka tila ka garanbadenya k'an an se t'a la an ta ye ɲɛtereke di ani ɲanimagoro. Sanu Alfuseni Sanu i k'a dɔn k'a ka bataki Ala k'a ɲɛ a bolo koyi. A bɛ ɲɛ. Hali n'u ma sɔn a k'a kɛ. Awɔ. Ayi ale kɔni olu tɛ. Sanu ale a ma dɔwɛrɛ dɔn jateden baara kɔ koyi kabi Ala y'a da k'a Sanu walasi. Barika k'u sɔnna yan'a barika waleya. Awɔ. Yakuba Dunbiya ale ka fatiri nin ye. Ni Ala cɛ nin min ɲɛ koyi. N'o tɛ k'an halalaw ta ka garanbadenya k'an na yan nɔ wasojala. A banna. Wa u tɛ do ci u tɛ bubaga ci nka olu de b'a hinɛma yɔrɔ la. Bɔgɔnɔnaw olu ta ye ɲɛni. Olu bɛ ɲinɛ minɛ. Anw ta bɛ kɛ lɛ ka bɔgɔ baara ye ka si bɔgɔ la ka tile bɔgɔ la a tɛ birikiden kelen da. Ala kosɔn ko dɔ kuma sera sa. A sera. Nouvelle Horizon n b'ale ta n'i ye Nouvelle Horizon ta jatigɛwale kɛbaa tigilamaw anw ka jamana camancɛ bolo la donso minnu kɛmɛ k'u ɲɛ guwan k'u ye i k'a dɔn wulikajɔ kɛ donsow nɔfɛ koyi Marebugu fanfɛlaw la o kumana ko min ye i k'a dɔn a wulikajɔ a barika bonyana kosɛbɛ donso cɛ 7 olu tora maa 5 wara olu banana min ye jarimaw ye i k'a dɔn ntɛnɛndon janvier kalo tile 3 tɛmɛnen sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 6 n'o ye 6 heures du matin ye u solila ka na suuru nin yɔrɔ kofɔlen ka buguda dɔ don ko Dorobugu buguda k'a ta 6 heures la fo ka taa se nɛgɛ ɲɛ 13 ma n'o ye 13 heures ye u ni donsow bɛ ɲɔgɔn na katabada ni solasegi 6 o kumana ko min ye i k'a dɔn ale bɛ Dorobugu bɛ commune min fɛ o ye Sama ye an b'o ɲini jama fɛ o ye Sama ye o commune kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ a fana ka surun yɔrɔ min na o ye i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ jɛnɛ cercle de fɛ sa kɛ nin bɛɛ bɛ jɛnɛ cercle de fɛ ayiwa donsow k'olu de tun bɛ ka buguda ninnu caman lakana ani cikɛ forow yaasa dan kana kari maaw ka hɛrɛw la ayiwa Marebugu n'a lamunu i k'a dɔn ko kab'o kɔnɔ olu y'o fari da wa o ma kɛ jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ni dungana fɛn ye sanga ni waati u bɛ wuli ka na bingani ta ka donsow sɛgɛrɛ o don ko sa u ni donsow u karila ɲɔgɔn na fɛn min ye donsokɛ cɛ 7 olu kɔni tora 5 banana ayiwa min y'i k'a dɔn kunnafoni o bɔra ka bi waati min na wolomasiri tabaw olu y'u ka pankurun ta ni ka yɔrɔ in kofɔlen in sɛgɛrɛ ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lamunumunu u ma tiɲɛnikɛla ninnu kɔni ye sa nka u taara i k'a dɔn k'a fɔ lamunumunu min kɛ a kɛra hakilisigi ye sigida maaw ma o kɛra ka bɛn ni tarata ye janvier kalo tile 4 2022 sa in na
jagulu jugu min be no jatige wala ke ba tigila mawi ko ko ni ko do nyonyale do anga jamana chamanje marabulu la kosebe min ye motini seguye a jonjale do ye o ku be fe ka badabulu do de mine o badabulu min ni tufin dasile do ko fe ku be fe ka o de ku daga yoro ye o mi ma masoro de o de kele do wuli ka joye o babulo min be no be ka do sofara serglife kadati me jene o kuma na kibai ka fo ko de kele jatige wala ke ba tigila maw buguda munu mbo yoro la o kele du nyeki yoro ye ko sabu nyebe tufin min na ko fore ku be fe ko de tigiyata mare bugu ni doro bugu ane sama ye aywa bulun bela jele ka do ulu ni nyonche ko tufin min be ka kunye munye u kana chieni ke ka bulika tu dugo tu kono ko mi ma masoro de o tu soro balia de kele do ka bubla ngenye nyimina donso nofe o kuma na ko minye tu nye ka kono ka bu ko ni nu ye daga yoro soro ye au labo mandi de wa beke u dugo yoro ye ubina chien de ka tu nyama dugo ye kuna fone ulu bora ka biwati mina ibai ka foko jatige wale ke ba tigila mau ko ulu ko ne meka wuli ka joke sanga ni wati ka bibuguda uka ni donzo ulla ku chesiri buyoro ulla kanani na aku ni donzo ko ne sanga ni wati ni wale ya debu ni nyonche o kuma ko minye donzo ye sanga ni wati ubenye kinga ke uluka nunu ndumbe ika do furo ani mauga chika fento ulu le lakanana ani buguda ko sto mara jona fe ka sule kana chun uluka nda ko nu re kuma ke che kumbe ika do buguda imine ko ka ta 6h la fo 13h uri donzo be ka dashi nyona ki kumbi to dugu kono ka kisede mangame ko ali marama fe nguri ma ku mangamba la ku o ko ne obesoro jate wala tiba ke ba tigila ma nunga marama fe unye o ko seve donzo che olomla uluko ni ntora ala ku daro ne mala ka lahara son suma wi munu banana ala ka fiye boda ku ye ka fata ku ye ninga jidi ke lafiya wala o tarata so ma dafe janvier kalo kle nani larme no yanga sanve larme uluko nu ka pangurun tara yoro bela jile larawe aywa minyi ka do ka fo donzo ulu sereo ulu ya jira ka fo ko minye donzo uka jamakulu ye ubuna ika do ma do bla ulu nyema uka wuli kana ba makoya no anga franje fanga ma nyema uno lu kana sigi ka nywa kuma nyogonya ferene debali minu bi je ko tige chugo mina ni yoro ko fole no mise ka kisi jatige wala ke ba tigila ma uka kololo anuka kasara keta uma aka ja minye ka do jatige wala ke ba tigila ma nunye marebuna lamunu ku ko ni ke meka udaga ye ga umase ka dugu ku sago e folo ka sabu ga denzo nunga chesiri maman ture ni ale kan no blasi ba nya bo nouvelle horizon kono uka bidombo do janjo masa aya hakila wati kuruna bataki dangodo be amina munu kono kuma lasi ya la sonama be fulike bela jere na la sona ka be barkada yoro madam yakuni fana be kitamba fana fo kenenka minye tenengu ko ye ulu fana be kan laje ni watina Boubacar So avec kan laje fo ya fo tenengu mopti ka o fe no Sumela Dumbia be bla be domba commune fe oni Dauda Boare ka blatikele o ko mali fana fo ya fo sanso domba commune ani Mamadou Bola kasi Umaro Ji Dumbia o kuma bugunika o fana fe no ambi folidi nun kelengele na bella jelema jamakulu ka cha anga musoroba no ye aja yugudu damai amba fo ya fo katika ofino kasi dewo batili masenu kanu befo ku wale nyimando koromro okuma ka laje ba cheni musofo demsen ma koro shini Yusu ani lamsa lala Antoine Sage lamsa de Antoine Sage